Kaira Allah kira yawan kaira dare dare Muhammadu yawan mati Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi ala sayyidina Muhammadin wa sallimu kaira kaira Allah kira yawan kaira dare dare أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله القائل وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أمبي على تنوكا أبركدا masamin ya alakira baci ka karen ka kai hinai ka nyesi jin ana kono fen bela jelema ambe salaka na somugo ani mawo madi yutu nyonya foka ta jodon se alakanin au bela jelenye o jamakulu sanu mai fe bi wajulu kenaka ni anye Nigeria jamana ka karen yala Lagos ka be mekaloma sambafla ani muga ani woro ka kaini ankaramo ani ankaramo din nodi a Seydi Sharif Ali Usman Haidara Jamiatul Ansar Din bulu faraba min be Nigeria ka kaini sangosa alakira ba kisini nema be aka ana somugo aka bangeli a nyenaje baraw aka sekata fara ukan ka nyenamaya ni oye ala sona ma kene kun folo anguye oira aula kateme nga krenkene yala mauludu aleta ko flana min kera Island Sigidala ode niye a kene kan bara kun folo be damine ni an karamogo Latif Deme ale ka dakurnya fly yani karamogo ka kene la soro min soro lola anga je ka nyamada o fe sigila harala ya rabbi alaka mule harala an su jurmu an tle jurmu ayafa bade alay ambadil ala falaka an jurmu yafa anga barabato min be docteur Sula min be an chala min bo kaso anyi min do anti min do abadil ala fe ya rabbi alaka lafiya danuma setige ala wele ambi jamana min kono nuye Nigeria yarabbi ala ka basigi do akono ambanto ya ka dugo sama afasuma nuye Mali nuye Burkina nuye Lagine nuye Nigeria gela min be ni wati na yarabbi ala ka frake jismai aminu ya fasubla kana dahil menyini na ni jamana nu kono amba dil ala fa nanga jitugu yarabbi ala ka kambe ala kana fitna do na jitugu che setige ala wele bolma fenti minu bolo bolma fe ansa bola ya rabbi ala ka no yaanye minu be wali du kono do anse amba del ala fa an khala la du ni du no kono ya rabbi ala ka no yaanye denti minu bolo ala ka de barka ma no ya de rabbi minu bolo ala ka barka dola ande minu kanya ala ka do faro nyeka ande minu masra soro ya rabbi ala ka sra nyman do koro amba del ala fa nyogo soro sirfu minu horoma kama ya rabbi ala ko me angoro ala ko kana ala kira ba horoma salli ala rasul alayhi kanga sigi ndamira ni ala fama toy ala min ci ko jugo ka aka jona nga bi ko gelenda aka jonkuna bisiga ka ala min ci ko jugo ke nga bi ko gelenke ko do bi joso madola abiki kono kola ko jugo do de ki la ka soro ala yilla jarabi ka daminga no yira ni yira lay bi barka da ala ni ye hakili jigi kitabu dola obe kitabu min wele ko sa'atu wa sa'a ni ya kitabu fle musoroba do sulla sogomada fe kata nabilahi Musa alayhi salam ata Musa kadda kongo Musa ye dayela ya soro musoroba jombe dala aye musoroba bismillah kasigiro dama musoroba ko Musa ma mi yense ya kamana gando degundo akone cɛ de fatula ka demiseni fitinu nu to ne bolo minun te ka baara kɛ ko yɛrɛ bolo o kɔrɔ ka dɔgɔ ne de bi kwari parata ka taa feere sugu la ni ye warni min sɔrɔ o la mo de do balo la domuni la kana di demisenu ma ako bi sɔgɔma na ne inga kwari labɛn ne taatɔ sugu la ɲani ka ne se sugu la yi kɔnɔ dɔ nani sɔni dulo ne ka kwari na minɛ na ka taa n'a ye ala dumba do jigi wore te demsen na ali ala ko fe ni nete mi ganga do dumun na ka di demsen ma ala tla la ka jenay kono tara ni oye
o kuma na Musa nana ka ni ɲininka comme i ku ye kira ye k'i ni Ala bɛ kuma Ala min y'i dan k'i kɛ kira ye k'i n'a bɛ kuma o Ala in ye laadiri ye wa tari laadiri tɛ a kɛlen kɔfɛ ka nin kɛ ne na Musa n b'a fɛ i ka n jaabi dakuruɲɛ kelen Musa y'i labɛn ko a bɛ musokɔrɔba ka ɲininkali jaabi da kɔngɔ na siɲɛ filanan na Musa bɔra ka da yɛlɛ a y'a sɔrɔ kanbelekɔrɔ cɛ 10 jɔn bɛ da la a ye olu fana bisimila ka dɔ di ɲininkali kɛ o ko Musa min ye an se ya laju dafa don anw bɛ kuru kɔnɔ ba sanfɛ kuru de sɔgɔla ni anw ye ji kuma sela a bɛ don kuru kɔnɔ dɔɔni dɔɔni anw bɛɛ y'a dɔn n'an ma ko dɔ kɔni kɛ an bɛɛ bɛ to a la bi o kuma anw kanbelekɔrɔ cɛ 10 an bɛɛ y'an dafali Ala ni y'an kisi bi ka bɔ bala toli ma n'an ma sa n'an y'an yɛrɛ ye geren kan anw na miliyɔn kelen kelen fara ɲɔgɔn kan o bɛ bɛn miliyɔn 10 de ma k'o di e Ala ma ni saya ma bɔ Ala ka latigɛ kɔnɔna na ɲani olu ka tila o layidu tali la ko kɔnɔba dɔ nani dulon olu ni san cɛ ka kɔɔri paratalen n'a minɛ fili olu ka k'olu to kuru kɔnɔ olu y'o de ta k'o yɛrɛ dɛmɛ n'a ye ka kuru o gere ji ma don bilen olu kisi la o tuma na layidu dafa kama Musa a miliyɔn 10 in filɛ a minɛ k'a di maa min n'a ka kan Musa ye miliyɔn 10 in minɛ na mun minɛ k'a da o tuma na musokɔrɔba tigɛ ka sɔrɔ ka musokɔrɔba ka ɲininkali segin a ma ko Ala ye laadiri o tɛ Ala tɛ laadiri de musokɔrɔba ko ko Ala ɲɔgɔnna laadiri tɛ a ko Ala ka ɲi kojugu nka Ala b'a lajarabi waati min a kɛra a kɔnɔ ko Ala ye kojugu dɔ de k'ale la o de la Ala ka jɔn o jɔn n'i bɛ Ala fɛ Ala b'i lajarabi maa o maa kɛra Ala maa ye i ka don bɛɛ tɛ ka diya i la kalo bɛɛ tɛ ka diya i la san bɛɛ tɛ ka diya i la waati bɛɛ tɛ ka diya i la kamanagan dɔw b'i sɔrɔ o ye diyagoya de ye nka n'i ma hakili sɔrɔ i yɛrɛ ye diɲɛ bi tiɲɛ lahara bi tiɲɛ ne na aw Ala k'an kisi o ma o kɔfɛ an bɛ an karamɔgɔ fo n'o ye karamɔgɔ ye Seyidu Sharif Usman Madani Haidara an b'a fo yan fo Mali la fo Bamakɔ fo Bangɔni Kulujura n'i yɛrɛ ye Haidara ka kalandenya la bonya don wasa don kɔrɔta don nɔrɔ don maa maa ye sirifukɛ lamɛn Ala sɔnna i ka ɲɛnamaya dilanna hali n'i ma kɛ Ala maa ye n'i y'ale lamɛn i ka ɲɛnamaya batigɛ cogo ɲuman i b'o sara sɔrɔ a ka wajuru la o de la min bɛ ka kuma aw ɲɛfɛ anw tɛ kalanden ye Haidara fɛ yen anw ye Haidara ka kalandenw de ye ne ye Burukinabe de min ye ne se Mali kɔnɔ an dara de an bɛna taa Ala ka diina kala Haidara ka du kɔnɔ ɲinan ye ne san 20 ye Haidara ka du kɔnɔ i ye san 20 kɛ yɔrɔ o yɔrɔ fɛn o fɛn na a ka ca la i kan ka dɔɔnin dɔw la o tuma na o hukumu sira fɛ an bɛ naaba kelen kelen bɛɛ fo an ka ɲɛmɔgɔw bi yan an ka karamɔgɔw bi yan an ka sijɛw bi yan an ka maakɔrɔw bi yan an bɛ bɛɛ kelen kelen bɛɛ fo bɛɛ tɔgɔ an'u jamu na nin sanga in de la an karamɔgɔ ni an karamɔgɔden a Seyid Sharif Ali Usman Haidara ale bɛ sɔrɔ ka kɛnɛ sɔrɔ o min kɛra nisɔndiya koba ye u ma sigiyɔrɔw lasɔrɔlen tumana min na kumakɛlaw bɛ sɔrɔ ka kuma ta dakuruɲɛ 2 min sɔrɔl'o la an ka jɛ k'a ɲɛmada o fɛ ɲuman nana cogo nɔ Ala k'aw ɲuman segin ten Ala k'an ka laɲiniw bɛɛ sabati an ka jamana Ala k'a bɔ bolo la Ala k'an kisi a tɔɔrɔ ma an bɛ hɛrɛ ɲini Ala k'a di an ka jamana ma vraiment assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh o ka foli kɛ karamɔgɔ n'a ka jama ye Ansaru tɔgɔ la Sirifukɛ an maliyɛnw ni an bɛlɛdugukaw maliyɛn fɛn o fɛn Ansari tɔn don Ansari tɔn tɛ ka da Sirifuw ka bonya kan ni Haidara min ye diinɛ in sɛn kɔrɔta ka darabɔ wuli ka jɔ an bɛ tanto se o fɔlɔ n'a ka denbaya ma n'o bɔra yen an bɛ dubabu dɔn Sirifukɛ n'a a ka jɛkulu ye Badara ni min jɛra ka na yan kana bɔ an na Nizeriya ma nɔgɔn fɛn min bɛ yan bɛɛ b'a dɔn degun dɔn yan n'ale tɛ nɔgɔman ɲɛ mais i y'o dɔn ka tila k'o sɛgɛn n'o tɔɔrɔ muɲu ka na k'an ka foli bi ye fo siɲɛ miliyari i n'i ka jamakulu ya Rabbi Ala k'i kɛ fa nunabiladen ye Ala kana Sirifukɛ Ala kana ko dɔgɔya diɲɛ kɔnɔ bada nabaga bɛɛ lajɛlen fo fɛn fɛn se yɛrɛ se nin kɛnɛ in kɔnɔ yan an ka foli bɛɛ lajɛlen ye cɛ fara muso kan an sera yan ni hami minnu ye
ala de b'a bɛɛ lajɛlen ka hamu don ya rabi an y'a ɲini Alahu taala fɛ ala k'an bɛɛ ka hamu dilan ala k'o kɛ sirifikɛ hɔrɔma kama ala k'an ka hamu ninnu dilan sirifikɛ an b'i yɛrɛ fo walahi Badara an b'i fo k'i barikada i ka cɛsiri ani i ka ŋaniya ɲumanya ani i ka layidu dafa Badara an b'i fo la basaw salango e bɔra yan k'an sɔrɔ cogo min na ka tila ɲinɛ ka tila ka segin ka na o cogoya kelen na k'an kanu ka na Badara ni layidu dafa ni hɔrɔnya tɛ bɛɛ tɛ se k'o kɛ Badara an b'i fo i sara t'an bolo i sara de b'ala bolo ala k'i sara ni hɛrɛ ye hami min b'i la ala k'a dilan i bɛ sira fɛn o fɛn diɲɛ malo ni lahara malo ala k'i kisi ka bɔ a ma sijan ni kɛnɛ ani labanko ɲuman ala k'o d'an ma an ti bɔ kuma in kɔnɔ fiyewu f'an k'an ka sababu ɲuman fo a seri Sumani Madani Hayidara an b'a fo k'a wale ɲuman dɔn Aliyu Badara min sigilen filɛ nin ye ni mɔgɔ min tɛ nin cɛ in dɔn a fɔra ko duwawu jaabi don kuma bɛɛ a nali min kɛra o ko duwawu jaabi don min kumana ka n'o ye Mali fulakɛ a tɔgɔ Sangare o kumana kan ko duwawu jaabi don o tɛ Ustazu min sigilen filɛ nin fana Agege a kumana kan ko duwawu jaabi don yan fana a kumana kan ko duwawu jaabi don nka olu de n'a bɛ jɛ olu de n'a bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ anw n'a tɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ dɛ nka Badara yɛrɛ k'a ye ka ko duwawu jaabi don ne bolo o kɛra de don dɔ la o y'a sɔrɔ ni Badara yɛrɛ ma deli ka ɲɔgɔn ye télé la dɔrɔn n y'a ye n ko nin cɛ in n k'i jɔ dɛ ko dɔ bɛ ne kɔnɔ ala k'a kɛ n ye n ko ala e bɛ se ka nin ko in kɛ ne ni cɛ in kama wa wallahi a don ne ye n da n sogora Badara de nana n ma sogo la k'a fɔ n ye ko karamɔgɔ Dawu i ka nin ko in dilala ala fɛ ka ban wallahi a ma tɛmɛ semaine kelen kan o ko dilala billahi ni mɔgɔ min ni mɔgɔ bɛ taama kuma dɔ la e de bɛ se k'a ka ko dɔn mais anw n'a min ka jan ɲɔgɔn na anw de bɛ se ka kuma k'a fɔ nin ko in kɛra an ye a sababu la nin sanga in de la an karamɔgɔ ni an karamɔgɔden a Seyid Ali Usman Hayidara a bɛ sɔrɔ ka kuma ta foli ni waleɲumandɔnw bɛɛ kɔfɛ silamɛya ye min ye ka walawalali kɛ o la ani silamɛya jɔra jɔda min na walasa diɲɛ bɛɛ ka se ka hɛrɛ sɔrɔ o min ye alakira cikun ye a da bɛ don o kumaba ninnu na ka walawalali kɛ o la a kɛnɛ kan an karamɔgɔ ni an karamɔgɔden a Seyid Ali Usman Madani Hayidara a ye dakuruɲɛ fila min lase an ka jɛ k'a ɲɛmada o fɛ an bɛ foli lase kɛnɛ in sigibaa bɛɛ ma k'aw fo ni silamɛya ka foli ye a n'a ka keleya ani bɛn foli ye k'aw fo a ka silamɛya kanu na ani Hayidara n'a ka denbaya kanu na k'a ka baaraw bila ka na hadari ɲɔgɔn kan nin sanga in kɔnɔ ko an ka jɛ ka mawlidu nabawi kɛ ɲɔgɔn fɛ n'o ye an kuntigi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam a ka bangeli k'an ka nisɔndiya jira o ko la ani an ka farifoni ani an ka yakari an bɛ segin k'aw fo ni nɔ ninnu n'a jara ala ye u tɛ tunu fɛn o fɛn ni a bɛ kɛ setigi Alahu subhanahu wa ta'ala ka kabakolo duguma ani min bɛ kɛ a sanfɛ ani min bɛ kɛ an bɛ dugukolo min kan o duguma ala kelen de ɲɛ bɛ a bɛɛ la o la ni jama in ka fara ɲɔgɔn kan wulada in na Island Lagos kɔnɔ n'o ye Nigeria ye a b'a kɛ foyi kama fo n'a kɛra o ala kelen kama ye an bɛ aw fo k'aw barikada ka min ɲini ala fɛ nin donba in bonya kama hami minnu bɛ aw la ani minnu bɛ anw na fɛn o fɛn ni ala ta bɛ bɛn ala k'a bɛɛ lajɛlen kɛ an donna jamana in kɔnɔ n'o ye Nigeria ye ka sɔrɔ gɛlɛya min bɛ jamana in kɔnɔ an b'a ɲini ala fɛ ala k'a duga an nana sɔrɔ hɛrɛ min bɛ jamana in kɔnɔ ani hɛrɛ min bɛ jamanadenw kan an b'a ɲini ala fɛ ala k'o de jidi kira na somɔgɔw kama nin donba in bonya kama sɔlila rasuli karim nous sommes aujourd'hui le 16 mai l'an 2026 à l'occasion de la célébration pour une deuxième fois sur la terre de Nigeria
cette célébration de la naissance de notre saint prophète Mohammed alayhi salatu wa salam n'est d'autre pour nous que d'accroître notre amour, de prouver notre amour à l'égard de Mohammed alayhi salatu wa salam. À travers cette occasion, nous allons pouvoir s'exprimer. Alors la cause de l'envoi de notre saint prophète alayhi salatu wa salam et la mission que le Seigneur le Tout-Puissant lui a confiée, qui est à la base de l'interprétation de bonne manière des versets coraniques, ainsi que les traces et ce que le prophète Mohammed alayhi salatu wa salam de son vivant a autorisé, et après lui les Sahaba qui l'ont suivi de bonne manière ont laissé parmi les versets hadiths. Nous allons pouvoir nous réjouir à vous rappeler de ces versets coraniques ainsi que les versets hadiths. Sur ce, nous rendons grâce encore à Allah, le Tout-Puissant, le très miséricordieux, le Dieu de paix, le Dieu d'amour et le Dieu de pardon. Nous cherchons auprès de lui qu'il accorde sa paix, sa bénédiction et son salut éternel sur le prophète Mohammed alayhi salatu wa salam, ainsi que sa famille et ses bons compagnons. Sur ce, nous tiendrons d'abord à remercier tous ceux qui ont effectué le déplacement d'être parmi nous à travers les communautés différentes de l'Afrique de l'Ouest, ainsi que les ressortissants africains qui se sont venus alors au Nigeria pour juste les causes différentes. D'autres sont là à la recherche de l'argent, d'autres sont là à accomplir d'autres missions. Nous n'avons seulement qu'à prier pour tous les ressortissants africains qui sont ici, alors au Nigeria. On remercie toutes les personnalités, tous ceux qui ont effectué le déplacement, d'être parmi nous. Je crois que cette occasion, nous en profiterons de beaucoup de bénédictions, de beaucoup de prières et de beaucoup de miséricorde. Ambisegi, ka ala tanu, ka ala barkada, ka ala fo, ka se ka ala fo, ka se ka ala waliɲuman ni sigi donba do ɲɛnamaya fɛn o fɛn bɛ yen ani fɛn o fɛn bɛ kɛ adamaden fɛ a bɛɛ bɛ bonya ni adamaden yɛrɛ ŋaniya ye. O kama a bɛ Muhamadu Mustafa ka kumakan na sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ko adamaden ka fɛn bɛɛ lajɛlen a bɛ i ŋaniya de bolo, ka ko bonya fo k'a fɔ a sɛbɛkɔrɔ bonyana o bɛ adamaden ŋaniya de bolo. O tuma na adamaden ŋaniya ye jumɛn ye? An bɛɛ faralen filɛ nin ɲɔgɔn kan nin sanga in kɔnɔ, minnu y'u ka baara bila ka na fara ɲɔgɔn kan, a bɛ bonya an bolo cogo di ani an sigikun bɛ bonya cogo di, o ye an kelen kelen bɛɛ lajɛlen ŋaniya de. O tuma na min bɛ ɲini nin ye donba ye, a kɛra sigiba ye an bolo, o tuma na min b'a tɔ dafa o de ye ŋaniya tɔ sabatili ye. A kana siga la, mɔgɔ ka fɛnba bɛ k'i bolo, fɛn langolo ye walima fɛn fitinin, ni e ka ko minɛ cogo ye i n'a fɔ mɔgɔ ka fɛn fitinin tuma dɔw la ni i ŋaniya sigi cogo ye, Ala b'o yɛlɛma k'o kɛ fɛnba ye. O tuma na min ye ŋaniya ɲɛfɔ k'a fɔ fɛn o fɛn bɛ adamaden bolo a bɛɛ bɛ minɛ ni ŋaniya ye, an sigilen filɛ o de tɔgɔ la yan. O tuma na ni fɛn kan ka bonya an bolo o ye nin don ye, jango silamɛw bolo ninnu don fasuguya ninnu ni don sifayaw ninnu bonya kan ka jira, ninnu kan ka dɔn silamɛya kɔnɔna la, ka se ka ɲɛfɔli kɛ ani ka se ka nin nɔ ninnu to yen. O la an b'a fɔ ŋaniyaɲumantigiw ye ko aw ni ce, aw sara bɛ Ala bolo. An bɛ dugawu de kɛ aw ye ka tila ka dugawu ɲini aw fɛ, ka dugawu kɛ aw ye ansaru ani kanuba ɲuman bɛɛ, ka tila ka dugawu ɲini aw fɛ a ka dugawu k'an ye.
n'a ye dugawu kɛ siga foyi t'a la ala b'a jaabi ala mago bɛ mɔgɔw de la minnu mago bɛ ale ala la o la an bɛ segin k'aw fo k'aw barikada an donna Nigéria kɔnɔ yan an ye hɛrɛ de sɔrɔ yan wa ni ala sɔnn'a ma a ko a bɛna to yen a ko a bɛna to yen Ansaru a ni ce aw ye cɛsiri jɔnw de ala ye layidu min ta aw kan a y'a dafa a ye alijinɛ de layidu ta k'a feere a y'a feere jɔn de ma ko minnu ko ko anw b'a san an ni a n'an ka nafolo i n'a fɔ setigi ala y'a ɲini cogo min na ɲɛ sanni ni feere kɛ muminunw ma u ni a n'u ka nafolo ka kɔfalen kɛ alijinɛ donni aw de y'aw nen di k'a ka nafolo di bi an bɛ waati min na i komi sisan kalanyɔrɔ 200 2,000 ani 300 o jɔlen do bi Mali kɔnɔ ni Ansaru ni aw ni a n'a ka nafolo ye a ye nafolo min bɔ a n'a y'a ni min dili kɛ ala ka diinɛ jɔli kama ala jɛra n'a ye bi kalanyɔrɔ 2,000 ani 300 Latifu ye min fɔ n ye bi min b'a la ka baara kɛ n'a dayɛlɛlen do ka kunfiya kɛlɛ Mali jamana dɔrɔn kɔnɔ Mali kelen dɔrɔn Ansaru bɛɛ bɛ yɔrɔ min na tɛ dɛ ayi Mali dɔrɔn kɔnɔ kalanyɔrɔ 2,000 ani 300 n'a fɔra ko ni nafolo ko de bɛ ala ka diinɛ dɛmɛ ala ka diinɛ ti jɔ fiyewu n'i m'a dɔn a bɛ dɔn ni min ye o ye kalan de ye o tuma na ni kalanyɔrɔ ninnu bɛɛ kɔnɔ min bɛ kalan kɔnɔ u b'a fɔ ko faranko arabu tubabukan ani arabukan a dɔw yɛrɛ bɛ yen k'u bɛ anglais kalan olu kɔnɔ mais école ninnu bɛɛ dɔnnen don en tant que établissement franco arabe aw ye o 2,000 ani 300 jɔ aw faso kɔnɔna la Ansaru a ni ce Ansaru a ni ce ka kɛnɛya sabati min bɛ adamaden ka diinɛ jɔ min bɛ adamaden ka bato ɲɛ i bolo a bɛ fɔ o de ma ko kɛnɛya o so min jɔlen do bi n'a b'a la ka baara kɛ minnu bɛ ka jɔ ko tɛ minnu b'a la ka baara kɛ bi en activité o bɛ bɛn dɔgɔtɔrɔso 35 ani 5 bɔɲɔgɔnko ma bi Mali dɔrɔn kɔnɔ min b'a la ka baara kɛ alors o tuma Ansaru k'a lajɛ n'a fɔra ko diinɛ bɛ jɔ n'a fɔra ko alijinɛ kɔfalen k'o ye ni nafolo ye a kana siga la minnu kɔni y'o ta bɔ ka di nin sira ninnu fɛ ka silamɛya wasa ka adamadenya lafiya minnu ka dɔrɔmɛ taara nin fɛ a y'olu k'an k'aw sigi dɔrɔn k'aw miiri wallahi hali ni sara san 100,000 maa kelen o maa kelen bɛ san maa kelen o maa kelen bɛ kalan nin kilasi ninnu kɔnɔ k'a daminɛ première année la fo ka taa se lycée ma fo ka taa se terminale ma a kelen kelen bɛɛ bɛ dɔnni min sɔrɔ ala b'a bɛɛ baraji dafalen d'i ma i ka fo a k'o de dɔn mumini ka baara ti jɔ non mumini ka baara ti jɔ mumini ka baara ti jɔ o ye ala kumakan de ala ko cogo di kuranɛ kɔnɔ a ko ale ala que c'est nous qui ressuscitons les morts et écrivons ce qu'ils ont fait et leurs traces et toutes choses est registrées dans un registre explicite ni ala kumakan de mumini ka baara a ti jɔ sisan a bɛ ka nɔ minnu to yen Ansaru san 100,000 i dalen kaburu kɔnɔ i b'a baraji sɔrɔ ala ko ten ko ale de bɛ ɲɛnɛmaya di ɲɛnɛmaya bannen kɔrɔ kɔfɛ ale de bɛ lakununi kɛ ka suw lawuli minnu fatura k'olu lawuli ko ale ala kelen dɔrɔn de bɛ se k'o kɛ maa tɛ se k'o kɛ ala kɔ dɛ a ko nka a ti da o ma dɛ a ko yanni a ye baara min kɛ a taara ka nɔ minnu to yen ko ale ala bɛ sɛbɛnni kɛ nin bɛɛ la ko wa k'a k'a dɔn ko a kelen kelen si tɛ yen ko min bɛ dogo setigi ala la Ansaru a kɔni wale ninnu a si ma dogo adamaden ɲuman si la jango silamɛw jango ka taa se setigi ala ma a bɛ ka kɛ ala min kama a tɛ dogo o la fiyewu o tumana min bɛ an bolo o de y'a k'aw cɛsiri n'o ninnu bɛɛ bɛ sɛbɛn n'o ninnu bɛɛ bɛ sɛbɛn i ye dɔrɔmɛ o dɔrɔmɛ di
adamadenya lafiya kama i ye dɔrɔmɛ o dɔrɔmɛ di setigi ala ka diinɛ dɛmɛli kama wallahi a dɔn k'a fɔ k'a bɛɛ dafalen bɛ ala fɛ o kumana an b'a fɔ a ye hali bi aw ni anw nin sira in ala k'an mɛn a kan an b'a ɲini ala fɛ ala k'an fatu a kan an ka ansaru minnu fatura n'an ka silamɛ furew bɛɛ ala ka hinɛ o bɛɛ la ala ka yafa o bɛɛ ma ala k'o ka kalaya bonya kama kira n'a somɔgɔw kama sallallahu rasuli karim an ye nin kuma in fɔ aw ye an bɛ segin ka hakililajigi k'a la fɛn dɔw bɛ yen da de n'a kan wa fɛn dɔw bɛ yen ɲɛfɔli kan ka kɛ jango min nana ni fɛn min ye ani min kɛra sababu ye ka fɛn min kɛ hakili kan ka to ka jigi o la ni occasion ninnu de kɔnɔna la an b'an profiter k'an hakili lajigi an ka Seydul Kalikila an sigira ale min tɔgɔ la a ye baaraba minnu kɛ ka mɔgɔw hakili lajigi o la k'o ɲɛfɔ mɔgɔw ye an yɛrɛw k'a dɔn ko anw silamɛw ko ala ye anw wasa ni nabi ɲuman min ye ale de y'a bɛɛ ye parmi les versets hadiths chaque prophète a été désigné à sa nation ou à son peuple. En exception que Mohammed, paix et salut sur lui, fut envoyé pour l'univers, pour tout le monde. C'est pourquoi Allah subhanahu wa ta'ala dit Ako ale kirachi amachi foi kama fona kera danfɛn bɛɛ lajɛlen bɛ se ka nɛɛma sɔrɔ cogo min na o de kama kira ko ten n bɔra ka hadisa min fɔ a ko kira o kira cira ni Muhamadu Mustafa ka kuma de sallallahu ta'ala alaihi wasallam ko kira o kira cira ko a bɛɛ cira a ka jamakulu de ma walima u ka dugulamaw ma ko fona kɛra ale kelen ye ko ala y'ale de ci k'ale de sugandi k'a kɛ kira kelen ye k'a kɛ nabi ɲuman kelen ye min cira danfɛn bɛɛ lajɛlen ma o kumana ni occasion ninnu kɔnɔna la n'a fɔra kira cira bɛɛ ma an bɛn'o dɔn cogo di an bɛn'o dɔn n'a ka baara de an bɛn'o dɔn n'a ka wale de o de kama o wale in kun fɔlɔ min bɛ se ka dɔn kira ka hejiri kɔfɛ n'o de ye a ka maganbila ye ka taa sigi Medine a ka Medine sigi kɔnɔna la a ye baaraba minnu kɛ silamɛya baarabaw bɛ daminɛ o de la o baaraba in fɔlɔfɔlɔ dɔ de kɛra charte de Médine ye n'o ye Madinɛ bɛnkan sɛbɛn ye mais Madinɛ bɛnkan sɛbɛn mɔgɔ caman b'a fɔ tan mɔgɔ caman bi a da tu a la tan peut-être i b'a mɛn karamɔgɔ dɔw y'u da dɔw bi kuma n'a ye mais Madinɛ bɛnkan sɛbɛn jɔn ni jɔn tun b'a kɔnɔ Madinɛ bɛnkan sɛbɛn jɔn ni jɔn tun b'a kɔnɔ yahudiyaw tun b'a kɔnɔ nasaraw tun b'a kɔnɔ bolibatunaw tun b'a kɔnɔ dubaw n'o ye les tribus arabu dubaw olu fɛnɛ tun b'a kɔnɔ a kabila bɛɛ o tuma na ni charte min fɔlen filɛ ko ninnu bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ a kɔnɔ yalima Madinɛ dugutigi de ye ni charte in bila ye wa walima Madinɛ gouverneur de ye ni charte in constitué k'a bila yen wa n'o ye bɛnkan ye non Madinɛkaw m'a bila yen Madinɛ dugutigi m'a bila yen Madinɛ maabaw m'a bila yen Allah subhanahu wa ta'ala ka kira a ye min kanu ni a y'a kanu ɲini silamɛw fɛ ani minnu bi ale Allah subhanahu wa ta'ala fɛ n'a y'a kanu ɲini olu fɛ o de bɔra ni charte in ye Maka a donnen Madinɛ ka a pacte kɛ ani yahudiyaw ani nasaraw ani bolibatunaw ni ɲɔgɔn cɛ o tuma na anw ka kira ka bonya a daminɛna depuis don min na silamɛya dira a ma o kɔrɔ ye jumɛn jango faamutigi k'a faamuya kira ka bonya daminɛna depuis silamɛya dira a ma barisabula anw b'a nɔfɛ min kan o ye silamɛya ye n'o tɛ yanni silamɛya cɛ anw ka kira mankutura ni jogobaw de ye o y'a sɔrɔla silamɛya tɛ yen mais jango faamu surumantigi ka faamu kana taa yɔrɔ wɛrɛ la an bɛ silamɛya min kɔnɔ ani an bɛ ka silamɛya min tɔgɔ wele an yɛrɛ la wa an b'a la ka silamɛya min ɲɛɲini k'o ɲɛfɔ
an bɛ da o ma k'a fɔ depuis silamɛya dira kira ma don min na sallallahu ta'ala alaihi wa sallam a ka bonya daminɛna a ye silamɛya in ta adamaden bɛɛ bɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ a la cogo di minnu bɛ Ala fɛ ani minnu tɛ Ala fɛ ani minnu ma da fosi la ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ se cogo di ka hɛrɛ sɔrɔ o kama a ye min ɲini u fɛ fɔlɔ a ko a ye na an ka bɛnkan sɛbɛn dɔ ta an bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ kulu kelen kɔnɔna la minnu bɛ diinɛ la ni minnu tɛ diinɛ la a kana o sariti in kɔnɔna la coexistence pacifique n'o de an bɛ se cogo di ka jɛ ka sɔrɔ kɛlɛ t'an ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ se cogo di ka jɛ ka sɔrɔ an ma ɲugu ɲɔgɔn na an bɛ se cogo di ka jɛ ka sɔrɔ ne ka tɔɔrɔ ma se e ma a y'o kɛ sariti yɛrɛ kumakan fɔlɔ sariti kumakan filanan a y'o kɛ kisi ye n'a bɛ fɔ o ma ko sécurité kɔlɔsili k'an yɛrɛ kun kɔlɔsi diinɛ minnu bɛ an bolo k'olu kɔlɔsi ka an ka nafolomafɛnw kɔlɔsi ka an ka makoɲɛfɛnw kɔlɔsi an b'o kɛ an ka bɛnkan kumakan dɔ ye aw minnu bɛ Ala fɛ ani aw minnu tɛ Ala fɛ an bɛɛ ka jɛ an ka ɲɔgɔn bolofɛn kɔlɔsi o constitution kelen in kɔnɔna la a nana ni jumɛn y'a kɔnɔna la n'o kɛra kumakan sabanan ye a n'a ka ɲinifɛn sabanan ye o de kɛra justice ye laadiriya o de kama an ye nin thème in ta parce que bi diɲɛ mago bɛ nin thème in na bi diɲɛ mago bɛ nin thème in na nin thème in kan ka fɔ bi farafinna kɔnɔ yan nin kan ka fɔ bi tubabula kɔnɔ nin kan ka fɔ bi arabula kɔnɔ jango anw Afrique de l'Ouest kɔnɔna la bi anw lajarabilen don ni fɛn min ye bi bɛɛ b'a dɔn diinɛ ko kɛlɛ o de tɔgɔ bi yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na o kumana ni diinɛ ko kɛlɛ n'o kɛra tɔgɔ ye bi min b'a la ka silamɛya tɔgɔ dɔgɔya min bɛ ka silamɛya tɔgɔ lanɔgɔ min bɛ ka kɛ sababu ye ka lagosi ta ka ɲɛsin anw ka kira ma bi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam kira min kɛra sababu ye ka nin constitution bila sen kan san 1000 ani kɔ bi o diinɛ kelen de b'a la ka lagosi bi o diinɛ kelen de bɛ ka kɛ bi terroriste diinɛ ye o diinɛ kelen de b'a la ka kɛ bi djihadisme diinɛ ye o diinɛ kelen de b'a la ka kɛ bi extrémisme diinɛ ye o diinɛ kelen de b'a la ka kɛ incertitude diinɛ ye alors o kumana an man kan tɛ ka ɲɛfɔli dɔ kɛ o la a ɲɛ yɛrɛ man jan ninnu ye silamɛya daminɛ de ye n'i ko i bɛ silamɛya fɛ i b'a daminɛ a daminɛ de a daminɛna cogo di a fajiri da mun ni mun kɛra a kɔnɔ i kan k'o ɲɛɲini k'o ɲɛdɔn mais n'o bɔra la dɔrɔn n'a kɛra dɔrɔn ne ye dɔ sɔrɔ i jɔn ka dɔ bila ka taa densomɔgɔw ma u k'a lajɛ u ka misiri kelen kori jango mɔgɔw ka ɲɔgɔn sɔrɔ o kɔnɔ ka sɔrɔ u m'a ɲɛ dɔn n'i ma faratigi waritigi i ka wari a taa yɔrɔ ma ɲa wa n'i ma farati i bɛ kojugu kɛ o de kama nafolo n'i y'a sɔrɔ i jija i k'a taa yɔrɔ woloma nafolotigi n'i ye nafolo ɲini a dɔrɔmɛ bɛ taa yɔrɔ yɔrɔ la Ala ko ko lahara don k'i b'a bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ nafolo kɛra sababu ye bi k'an ka duw ci nafolo kɛra sababu ye bi ka balimayaw fara nafolo kɛra sababu ye bi hali an bɛ diinɛ min tɔgɔ la n'a bɛ fɔ a ma silamɛya ka na ni gɛlɛya y'a kɔnɔ alors ni min ye misiri dɔ se dɔ sɔrɔ ka misiri dɔ jɔ o bɛ taa min mana sɔrɔ ale bolo k'o fɔ walima ale kalanna min na walima min kɛra sababu ye ka misiri jɔ a ye a bɛ to o ka kuma de fɔ nka o de y'a ka Ala ta fɔ o dɔgɔyara bi misiriw kɔnɔ min y'a bila baara la walima min ye misiri jɔ ka d'a ma a b'o de ta lase o kumana o de kɛra sababu ye ka fara-faraliw kɛ yan ye nafolo ɲini yɔrɔ de ye nafolo ɲininaw k'u ka nafolo ta yɔrɔ dɔn k'u ka nafolo ɲini cogo dɔn nka kumakan ye mago bɛ jumɛn na anw ka diinɛ in ka sanu kojugu n y'a fɔ a ɲɛna n ko constitution in kɔnɔna la a kumakan naaninan kɛra jumɛn ye o kɛra les droits et devoirs de chacun bɛɛ lajɛlen ka hakɛ ani bɛɛ kan ka mun kɛ jɔn ni jɔn yahudiyaw nasaraw bolisɔnnaw ani silamɛw a bɛɛ lajɛlen ka hakɛ aw ni nin yɔrɔ jumɛn ka kan n'o de y'a ka droit ye ko k'o di bɛɛ ma ko ka bɛɛ ka droit d'i ma wa bɛɛ lajɛlen fɛnɛ ka devoir bɛɛ kan ka baara min kɛ bɛɛ k'o kɛ a laban kɛra jumɛn ye a ko constitution kumakan laban min bɛ anw bolo nin papier in na ani an ye nin recherche in kɛ ka da yɔrɔ min na min b'o kɔnɔ o kumakan laban o de kɛra et la défense commune de la ville
ni bɛɛ lajɛlen ka hakɛ dir'i ma bɛɛ bonya n'i ka diinɛ kɔnɔna la bɛɛ ka tori i danbe la maa si ka tɔɔrɔ ma se maa si ma n'o bɛɛ sabatira aw ye ɲɔgɔn bonya a ye ɲɔgɔn ka hakɛw segin a kɛra laadiri ye a kɛra tiɲɛtigi ye a ka jɛ kɔnɔna la ko nin bɛɛ kɔfɛ a ye na an ka fara ɲɔgɔn kan pour la protection de notre ville a ye na an ka fara ɲɔgɔn kan an ka jamana la kisi ayiwa aw yɛrɛ k'a lajɛ silamɛw de ye nin ɲini ko u ni mɔgɔ minnu tɛ silamɛ u kana u ka fara ɲɔgɔn kan u k'u ka jamana la kisi ni bingalikɛla ko a bɛna bin u kan u bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan u k'o kɛlɛ silamɛya de y'o laɲini o silamɛya bɛ se ka kɛ cogo di ka kɛ bi terroriste diinɛ ye ka kɛ bi diinɛ ye mɔgɔ t'a fɛ ka gɛrɛ diinɛ min na ka kɛ bi bingali diinɛ ye o bɛ se ka kɛ cogo di kɛcogo t'o la dɛ o tuma an ka hakili to an ka diinɛ la setigi ala y'a bonya a ye nin de kɛ taasira laban ye fil Qur'an k'a fɔ taasira wɛrɛ tɛ nin taasira in de kɔfɛ ale Alahu subahanahu wa taala ka taasira danna nin ma ni min mako bɛ ale ala la i b'a sɔrɔ ni nin sira in de ye o de kɛra anw ka diinɛ sira ye n'o ye silamɛya sira ye anw k'an ka sɔn tuguni k'an yɛrɛ nɛgɛ k'an to an ka diɲɛ negew bolo k'an to an ka tɔgɔ f'u bolo k'an to an ka nafolo ɲini f'u la ka se ka nin diinɛ in tɔgɔ to a bɛ se ka tiɲɛ cogo di anw kelen kelen si man kan tɛ ka sɔn ni kuma ninnu bɛ fɔ anw fɛ a dalilu 100 de bɛ an bolo n y'a fɔ a ye an ye kumakan min ta nin ye silamɛya yɛrɛ ye enseignement min di n'an ko diinɛ n'a bɛ fɔ a ma ko silamɛya o ye enseignement min di ni a aspect bɛnna aspect 5 ma kumakan 5 o kumakan 5 in k'o de bɛ kɛ sababu ye silamɛya yɛrɛ ka laɲini na silamɛw ni mɔgɔ wɛrɛw bɛ se ka jɛ cogo di kabini u silamɛ ɲɔgɔnw na ani ka bɔ o la ka taa se mɔgɔ minnu tɛ silamɛ kuma in mako de b'a la dɛ kunu an ye caman fɔ a la bi an jɔra yɔrɔ min na n'a jara ala ye an bɛna baara in daminɛ ye jango ka se ka tɛmɛ mais en tout résumé les aspects sont différents la justice le tout premier est la justice entre vous tous la bienveillance et le bon comportement le respect des droits et des engagements la coexistence par la sagesse et la bonne moralité la 5e l'appel à l'islam avec sagesse et douceur. Voilà les 5 aspects que nous avons résumés au nom de l'islam pour qu'un musulman puisse vivre dans la paix, dans l'harmonie, dans l'amour avec son prochain musulman ou non musulman. C'est que l'islam même a enseigné, a recommandé pour tout un chacun qui se nomme musulman ou qui se proclame musulman. Le musulman vit en paix avec les non-musulmans à travers plusieurs principes enseignés par l'islam. Ko i k'a dɔn n bɔra ka kumakan min fɔ nin an dontɔ la o kɔnɔ ko silamɛ bɛ se cogo di ka balo ni silamɛ ɲɔgɔn ye ani ka taa se hali maa min tɛ silamɛ ye ensuite ko kumakan caman don a bɛɛ lajɛlen faralen don ɲɔgɔn kan silamɛya yɛrɛ ka laɲini na i bɛna dɔn ko silamɛya ka laɲini don barisabula silamɛya tigi ye min fɔ i na o mɛn a la min ye silamɛya di a tigi ma n'o ye setigi Alahu subahanahu wa taala ye i n'o ka kumakan dafalen sɔrɔ a la ensuite le premier a fɔlɔ la justice envers tous l'islam ordonne d'être juste avec tout le monde musulman ou non musulman ko a fɔlɔ ye jumɛn ye k'o de ye laadiriya ye i ni bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ le deuxième a filanan la bienveillance et le bon comportement. Ko o de ye ɲumanya kɛli ye ani jogo ɲumanya sabatili ye o bɛ kɛ sababu ye silamɛ ni silamɛ ɲɔgɔn a bɛ se ka jɛko ɲuman kɛ fo ka taa se maa min tɛ silamɛ ye. Le troisième. A sabanan. Le respect des droits et des engagements. Le musulman respecte les droits des autres, tient ses promesses et ne commet aucune injustice. Ko a sabanan o de ye jumɛn ye a bɛ fɔ o ma ko le respect des droits et des engagements o de ye ka bonyali kɛ ni adamadenw ka hakɛ ye ka adamadenw ka hakɛw d'u ma mɔgɔ min niyɔrɔ ye min ye ani mɔgɔ min ni min ka kan nin y'a ka droit ye i n'a fɔ anw bɛɛ bɛ wuli cogo min na an ka jamana kɔnɔ an b'a fɔ an ka droit ye nin ye gouvernement kan ka nin kɛ anw ye gouvernement kan ka nin kɛ anw ye o tuma na min kan ka kɛ e ye n'i b'i ka o droit dɔn o tuma na i ka maa wɛrɛ min bɛ yen ni e yɛrɛ kan k'o ka droit k'a ye k'i k'a bonya a ka droit kɔrɔ
ko ka haketigo ka hakew sikuma aka laban tuguni ka dafali ke tuguni ni aka ledu talenye Allahu akbar ni wuli bali de ledu ti mawo mala kafiri ka kusayi aske kafiri nyuma on jara nai ka to faso ani blondaka faso bi son boli jugo bi son nya jugo be mi alors op mana olu sona o wati konnala o chama minu ye fe mi vo ile du mi taw ye dafali ken o janko islamé wallahi op mana mumbe ka nyini ko aka dafali ken ni adamade nga hake o de fora ko islamé abore la nyini mais aya nyini jonne fe islamé ini islamé nyoni nyonchi o damate de ay mogo mingo ba foko ne ti dine kelina aka hake jume yika sigi nyonya la aka hake jume yika sigi nyonya la fika dafali keno Allahu akbar idra ani laydu kamenu mana temani nyonche be ngamenu mana temani nyonche islamé do islamete ku iki jija ikara madenga hake do Allahu akbar wode ka bala subhanahu wa ta'ala ko tezu ala ko chugodi dans la sourate an-nisa verset 58 Allah subhanahu wa ta'ala relate certes Allah vous commande de rendre le dépôt à leur ayant le droit ni Allah subhanahu wa ta'ala kuma kai ako ale ala be min nyini awfe minun limaniyara nu dara setigi ala la ko ale ala bi fe min nyini awfe o de kwaka adamade nga hake duma ko ni hake min kaka Allahu akbar idra ay mogo ka ke duma ni mogo ye danaya da awka ayaw jija ako danaya yin koloshi ayaw jija aka haklito o danaya ina mimbi awni adamade oni nyonche je nyonyala ni o make jugumanye fo kera sebe akera islamé yo amake islamé yo ni alaka lanyini de islamé de ka islamé askay ni kera islamé doro yaklito ka je nyonya wallahi ni mogo ni nyonche isigi nyo ni nyonche ini balmo ni nyonche ini teru ni nyonche minu nye islamé ani minu ti islamé ay aklitu mogo ka kala ala ko ale bi la nyini minke o de aka mogo ka ke sikuma aka mogo ka ke sikuma latifu ni yoro ina ibna doka fo setigi Allah subhanahu wa ta'ala ya ka dinadi a jambe ala wallahi haydara oiche kira na ka de ko mbe kofe ala mason fio aka fatu fo ay islamé ya bonya beda askay Allahu akbar idra o bonya do kera jumenye min bonya na bi to histoire la ni maka umbi kena yani laharache abi fo ma ko fatuhu maka askay magandayele du wallahi magandayele ala yo ke victoire éclatante victoire mi ni akera soroli dai wallahi islamé o bolo ani islamé abo aske awasabu yana wallahi o magandayele ndo kira nana sallallahu ta'ala alaihi wasallam na wasara andana kana do alkaba kono aduna alkaba kono ki jo kuma moko be jumena alkaba koteya me haketi go ka hake segili ama Allah subhanahu wa ta'ala ni maka injigi o doni inde kama ka kirato alkaba kono aske Allahu akbar ajigira jono ne tokola Kureshi uteo Hashimi uteo Usman bin Talha Haydara Usman bin Talha wallahi o duyi ne kira islamia ka alkaba koloshi duyi sigatula kasoro Kureshi ka dube wallahi Hashimi ka dube tosobe sigatula ni asoro la islamia tim ni asoro la islamia mana folo ni asoro kira machi folo ka ke nabi nyumai Allahu akbar Usman bin Talha o kora Talha la ka o ka du pour que o ka famia ningo Talha o kwa ke jamui o kuma Traoré la ka o ka du o ka famia wal makluban la ka o ka du o de mara ka alkaba koloshi akle molu de ka mara kono Allahu akbar kabi jahiliya kle wallahi kabi jahiliya kle abode kono askay o kuma Allah subhanahu wa ta'ala na kira ci ka ken nabi nyumanye ka ke kira labanye ka islamiya dama o islamiya dile o islamiya ka victoire bele ba no ye magandayele doye ni kira ni sojale nana do alkaba kono kle babulu Allahu akbar adayele laye asobe akoloshi ba ofe
ala ko mamadu i kɔni nisɔndiyara nka kana ɲina dɛ a ye hakɛtigiw ka hakɛ se k'u ma bi alikaba kɔni dayɛlɛla e donna kɔnɔ i wasara nka dɔw de tun b'a la k'a kɔlɔsi kabi kunu dɔw de ye alikaba kɔlɔsi kabi kunu o du ninnu tile segin a tigiw ma nin kumakan in b'a fɔ k'a sababu nuzuli sɔrɔla nin haya in de fɛ nin haya in nana nin ko in de kɔnɔna la o tumana nin bɛ mun jira muminun na ani min bɛ mun jira silamɛw la a ye mɔgɔw ka hakɛ d'u ma n'a ye silamɛw ka hakɛ d'u ma a n'a ka jɛɲɔgɔnya la jɛ bɛ jidi ani minnu bɛ diinɛ kelen na ani minnu tɛ diinɛ kelen na u ka hakɛ ye jumɛn ye aw kan a ye dafali kɛ o la n'o kɛra a ka bɛn n'o kɛra a ka jɛ a bɛ se ka kɛ bɛn ni kelenya kɔnɔna la a naaninan ko a naaninan ye jumɛn ye an ka aspect naaninan silamɛya ye min a se ye k'o de a bɛ se cogo di ka jɛ kɛ aw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ bɛn ni kelenya kɔnɔna la ani laadiriya kɔnɔna la n'a bɛ fɔ a ma ko tilennenya ko a k'aw jija a ka hakili t'o la nin de ye silamɛya ye aspect naaninan min ɲini silamɛ bɛɛ kan i ni silamɛ ɲɔgɔn ni ɲɔgɔn cɛ ani minnu tɛ diinɛ la a y'aw jija a k'a ka sigi kɛ hɛrɛ la a ka ɲɔgɔn bonya sigi kɔnɔ wa a ka kɛ laadiri ye a k'o sigi kɔnɔna la ni ne kama Allah subhanahu wa ta'ala côté fil Coran il dit dans le verset 83 dans la sourate al-Baqarah rappelle-toi Mohammed lorsque nous avons pris l'engagement des enfants d'Israël o engagement in ye jumɛn ye o engagement in kɛra o k'u hakili to bɛnkan min ni Allah subhanahu wa ta'ala ye a ta n'o ye enfant d'Israël ye bani israɛlakaw ye o de k'u hakili to o fa la u k'u faw minɛ ka ɲa u k'u baw minɛ ka ɲa o kumakan ninnu caman Allah subhanahu wa ta'ala ye nin bɛɛ fɔ ka fara ɲɔgɔn kan k'a laban ni jumɛn ye k'o de ye bonne parole avec les gens. Allahu akbar. Kumakan in nana kun cɛ ni jumɛn ye Allah subhanahu wa ta'ala ka kumakan na ko silamɛw a y'aw jija a ka kɛ kumakan ɲuman fɔla ye ani mɔgɔ bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ. Allahu akbar. Silamɛya mana i ka dɔ dɔgɔya a ka taa sira kama silamɛya mana i ka kɛ maa dɔgɔyala ye silamɛya mana i ka kɛ maa lagosila ye silamɛya mana an ka ɲɔgɔn buruja bali Allah subhanahu wa ta'ala ye mun de ɲini silamɛw fɛ o de an ka kɛ kumakan ɲuman fɔla ye an n'an silamɛ ɲɔgɔn ni ɲɔgɔn cɛ. Le cinquième. L'appel à l'islam avec sagesse et douceur. Si le musulman souhaite présenter l'islam aux autres, il le fait avec sagesse, douceur et sans contrainte. Ko a kumakan laban ye jumɛn ye o de ye sigi kun ye ko ka mɔgɔw wele ka na silamɛya ma ni kodɔn ye ka mɔgɔw wele ka na silamɛya ma ni kodɔn ye ani nɔgɔya silamɛ ni mɔgɔ wɛrɛw bɛ se ka jɛ cogo di fo silamɛ de ka mɔgɔw wele i dalen don fɛn min na n'i ma ɲɛ i bɛ maa wele ka na a jira a la fɛn in nafa ye mun ye fɛn in tiɲɛ bɔ i k'o jira a la mɛ kana wele kana fɛn in tɔgɔ gansan ma i n'a fɔ min ye anw se Nigériya kan an nana silamɛya de sɔrɔ yan an nana silamɛw dafalen sɔrɔ yan mɛ an nana silamɛ minnu bɛ yan u ka se ka faamu sɔrɔ hali bi minnu ka limaniya b'a fɛ ka fɛgɛya u ka limaniya tɔ ka jidi laala mɔgɔ dɔw na sɔrɔ minnu na se ka faamuko ɲuman sɔrɔ a n'olu gɛrɛja silamɛw la ko an ka nɔgɔya kɛ an ka mɔgɔw wele ka na nɔgɔya ma ni ne kama Allah subhanahu wa ta'ala ko ten kuranɛ kɔnɔna la a ko la ikraha fi din ko wajibi ti ale ala ka diinɛ wajibi ti ale ala ka diinɛ kɛli ye wajibi la mɔgɔ dɔ kan maa ti karaba ka don a la mɔgɔ ti karaba ka don setigi ala ka diinɛ la nin fɔra mun kama nin fɔra mɔgɔ minnu bɛ kuma
silamɛya tɔgɔ la u ka se k'a dɔn ko ni silamɛya tigi yɛrɛ ye nin fɔ mun de bɛ anw bolo sisan o de ye miiri dan ye n'an ko an bɛ mɔgɔw wele ka na ni ala ko ko wajibi karabali tɛ ale ala ka diinɛ ye o tuma na an bɛna mɔgɔw wele cogo di ka na ala ka diinɛ ma ala y'o de fɔ an ye ko appel au de ton Seigneur, au nom de ton Seigneur, avec sagesse et exhortation, et discute avec de la bonne manière. Surat 16, verset 25. Ako Moual Mustafa ma, ako mana sanibi mogo wele, komi neka dine make kwa bi wajibiya maka. Opmana nibi mogo wele, kana imaka dine ma, kana imama, ko uwele ni noya ye uwele ni kodonye, iku uwele ni blasirale keko nyumaye. Ko wa nibi kumu fɛ fɛnɛ i ka kumu fɛ ni kodɔn ye i ka kumu fɛ ni fɛn ye o bɛ se ka fɛn min faamuya alors o dekun de b'an ka diinɛ kɔnɔ silamɛya bi ni e kɛra ye e mago tɛ ka maa wɛrɛ ka diinɛ tɔgɔ mɛn e mago tɛ maa wɛrɛ tɔgɔ yɛrɛ ka fɔ e mago tɛ diinɛ wɛrɛ tɔgɔ ka fɔ e ko silamɛya de y'a bɛɛ certes e ka croyance ya ne ka danaya o de ye e kɛ ni e ko silamɛya de y'a bɛɛ ye parce que munna e ye faamu dɔ sɔrɔ e ye danaya dɔ sɔrɔ setigi ala subhanahu wa ta'ala ka danaya kɔfɛ a ye kumakan min fɔ ko diinɛ wɛrɛ tɛna nin diinɛ in kɔfɛ n'i dara ala la i ka limaniya o de kɛra sababu ye k'i da o kumakan na n'o tɛ kuranɛ b'e bolo cogo di Tawreta de fɛnɛ bɛ mɔgɔ dɔw bolo ten Linjili fɛnɛ de bɛ mɔgɔ dɔw bolo ten n'a bɛ fɔ a ma ko Tora Tawreta Musa hali sisan o bɛ Yahudiyaw bolo o b'a kalan olu dalen don o de la Bible o bɛ an balima chrétienw bolo olu dalen don o de la mais e ni ne ani anw minnu sigilen filɛ yan anw caman dan bɛ jumɛn na o de ye kuranɛ kumakan ye o tumana mun de bɛ an bolo sisan e tɛ se ka nin ka danaya kɛ nkalon y'a bolo i tɛ se k'o kɛ ayi mais i bɛ se k'a wajibiya ni dɛsɛ ani kɔli b'a la i b'a wajibiya a k'e kɔni ta kɛ mais a dan bɛ fɛn min na i tɛ se k'o yɛlɛma ten dɛ n'i b'o yɛlɛma ala k'o de ko kumakan nɔgɔma ni kumakan tiɲɛni fɔ a bɛ fɔ o de ma ko hikima i k'a jira Yahudiyaw aw ka kira Musa alayhi salatu wasalam anw yɛrɛw ka kira de don anw ka kuranɛ ko faravasiya ti kiraw ni nabiɲumanw ni ɲɔgɔn cɛ k'a bɛɛ ye kelen ye ala yɛrɛ ko ten wa anw yɛrɛw fɛnɛ ka kira y'o fɔ n'i ye nin fɔ ni kodɔnna don ni faamutigi don n'a kun t'a fɛ k'i lamɛn ko e ye silamɛ ye a bɛ sɔn k'i lamɛn barisabula i y'a ka kira bonya jira o kodɔn in kɔnɔ mu hikma wɛrɛ ni kumakan ɲuman jumɛn bɛ sɔrɔ e ka kuranɛ kɔnɔna la n'i bɛ se k'a la convaincre n'a ye i dan bɛ kumakan min na i dan bɛ kitabu min na k'i k'o fɔ ko ɲuman kɛ mais ni e dɛsɛra o la ne ko ko kafiri tɔ kana to dugukolo kan ne ko ko mɔgɔ ma don silamɛya diinɛ la k'a bɛɛ kan ka fa u si man kan tɛ ka balo silamɛya de ye diinɛ kelen ye min kan ka to silamɛya de ye diinɛ kelen ye bɛɛ lajɛlen kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ min kɔnɔ diɲɛ hɛrɛ ni lahara hɛrɛ bɛɛ a bɛɛ bɛ sɔrɔ nin diinɛ in de kɔnɔ i b'a la ka tɔw ta lagosi i b'a la ka tɔw nɛni i b'a la ka tɔw dɔgɔya mais karamɔgɔ e yɛrɛ kan k'i miiri walima kodɔnna e yɛrɛ kan k'i miiri ni e sera ka ninnu lagosi ta ka se k'u dɔgɔya ta waati jumɛn u bɛna se ka waati dɔ sɔrɔ k'e lamɛn dɛ o bɛ se ka kɛ cogo di e min ta ye tiɲɛ ye e min dan b'a la k'a fɔ e ta ye tiɲɛ ye wa i b'a fɛ mɔgɔw ka n'o tiɲɛ de fɛnɛ ma pour que u ka kisi diɲɛ na yan an'u ka kisi lahara e min kan ka mɔgɔw wele ka mɔgɔw bilasira ni e kɛra mɔgɔw nɛnini kɛbaa ye walima e kɛra mɔgɔw burujabaa ye i bɛn'o bilasira waati jumɛn olu bɛna se ka sira tilennen minɛ cogo di olu bɛna se ka kɛ e ɲɔgɔnna ye cogo di olu bɛna se ka kɛ silamɛ hakika ye cogo di o bɛ kɛ cogo di n'i ye mɔgɔ dɔgɔya ka ban ne hakili la i ko k'a ka taa kɔni o tumana k'a fɔ ye
ko nin de ye silamɛya ka aspect duurunan ye a laban an ka mɔgɔw wele ka na hikima ma ani faamu ani kodɔn ani bonya kɔnɔna an ka mɔgɔw wele ka na an ka diinɛ ma nin tɛ ko ne min sigilen filɛ ko ne ye wajulikɛla ye nin tɛ ne kelen ka baara ye dɛ nin ye silamɛ kelen kelen bɛɛ de ka baara ye wajulikɛla tɛ dɛ mɔgɔ dɔ bɛ yen o tɛ wajulikɛla lamɛn o mais a n'a terikɛ min bɛ jɛɲɔgɔnya la walahi n'o ye n k'o fɔ a ye a tɛ karamɔgɔkɛ t'a lamɛn o tuma na nin bɛ tali kɛ silamɛ bɛɛ la cɛ fara muso kan fo an k'an ka diinɛ n'an ma ɲɛ a b'a ɲɛfɔ an ka ɲɛfɔli nɔgɔya ye an ka mɔgɔw wele ka na an ka diinɛ tiɲɛw ma ni mɔgɔw y'o sɔrɔ a tɔ olu ka nɔgɔn sa o la an bɛ kuma surunya k'a ɲini Ala fɛ nin sigi in a kɛra cɛ min tɔgɔ la n'o ye Muhamadu ye sallallahu ta'ala alaihi wa sallam a bonya n'a barika kama an ka jamanaw Ala ka hɛrɛ don o kɔnɔ san wɛrɛ bi ɲɔgɔn don yan Ala ko o jira an na hɛrɛ la an nana yan aw minnu ka kanu bolo ma n'o ye ansaru ye ani ansaru dɛmɛbaw ani kanuba minnu bɛ yan an b'a ɲini Ala fɛ hami minnu bɛ aw la nin donba in bonya kama yarabi ama Ala k'u bɛɛ lajɛlen dilan an bɛ sira tɔɔrɔ fɛn o fɛn ɲɛ Ala ka don an n'o bɛɛ cɛ nin sababu ye an ka cɛkɔrɔba min ye n'o ye Seydou Ousmane Marani Ayidara an b'a ɲini Ala fɛ yarabi ama Ala k'a mɛn an kɔrɔ si ni kɛnɛya Ala k'o kalifa an ma si ni kɛnɛya Ala k'o kalifa an ma Ala k'an na wasa Ala k'an sago d'an ma Ala ka labanko ɲuman di an ma faamu ko ɲuman hali bi nin diinɛ in k'an dumɛn ka k'an fatɔ a kan Ala k'o nɔgɔya an ye an ka limaniyaw kɔfɛ limaniya dɔgɔya yarabi ama Ala kan'o s'an ma Ala k'an kunna diya Ala k'an sutura Ala ka garijɛgɛ ɲuman d'an ma Ala ka sijan di an ma kira n'a somɔgɔw kama an bɛ kuma ɲini k'a suruya yan an b'a lɔdɔniya k'a fɔ nin kɛnɛ sanuma in kan baara in kun cɛra ni silamɛya donkan layidu 6 tali ye o kɔfɛ ni ka duwawu sɛbɛkɔrɔ kɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ an ka jamanaden minnu bɛ yen garizɛgɛ ɲini dɔ y'u sen ka duwawu k'u ye Ala ka se ka sababu ɲuman ni garizɛgɛ ɲuman d'u ma ka basigi d'u ma ka hakilisigi d'u ma ka tila ka duwawu kɛrɛnkɛrɛnya Nizeriya jamana yɛrɛ hakilisigi ni basigi bɛ se ka don a kɔnɔ fo ka taa se diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen ma an b'a lɔdɔniya k'a fɔ nin kun ye an ye Nizeriya ka bɛn mɛn kalo ma san 2026 an karamɔgɔ ni an karamɔgɔ de a Seydi Sherif Ali Usman Haidara ale ye taama min kɛ yen nɔ ka kɛ ni Jamiyatul Ansardin ale bolofaraba min bɛ yen nɔ sango san u bɛ alakiraba ka mawludu baara minnu kɛ o ɲɛnamayali baaraw hukumu kɔnɔna de don o la an bɛ Ala de deli ɲinantaw kɛra hɛrɛ la cogo min san wɛrɛ Ala ka o yira an na basigi ni bɛn ni keleya Ala ko sabati nin jugu ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ka duwawu ta k'a ɲɛsin an ka sababu ɲuman ma a Seydi Sherif Usman Marani Haidara nin bɛɛ lajɛlen ye ale ka sababu ɲuman de ye wulikajɔ min bɛ ka kɛ cɛsiri min bɛ ka kɛ ale tɛmɛna nin bɛɛ lajɛlen fɛ k'a ɲini Ala fɛ Ala ka si d'a ma ka kɛnɛya di a ma k'an karamɔgɔ yɛrɛ fo sɛgɛnbali ɲinanbali n'o ye a Seydi Ali Usman Haidara ka duwawu kɛ Ala ka ɲɛmɛ a la wasalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu صلي على سيدنا محمد وعلى آله على سيدنا محمد وسلم كيرا